An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 11 na novembre kalo ye bi o tile 12 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye lazeli kalo ye an b'a ladɔnya k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo 4 no hijira san 1443 san no dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnya k'a fɔ kunungo ɲɔnɔ marabolo dugu min bɛ n'a bɛ wele ko dabakan jadewale tigilamɔgɔw kɔni taara ka t'olu gɛn ka b'u ka maloforo kɔnɔ ni ka malo jɛnɛ ko kɛra cogo di ma kunnafoni ɲɛfɔli ko la dura mara dugu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma kango kɔni wulila cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se kunungo Mali premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale ni dugutigilakaw ka fara diinɛ ɲɛmɔgɔ kan o ye ɲɔgɔn ye kɛ CICB kɔnɔna na ko kɛra cogo di ma kunnafoni ɲɛfɔli ko la Bɛlɛdugukaw fɛ yen nɔ Bɛlɛdugu mara dugu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Sabansala olu kɔni wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma ka yira k'a fɔ ko samiya kɔni ma ɲɛ olu fɛ yen ko kɛra cogo di ma kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi taxibolilaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko moto telimani bolibaw ko kɔni bɛ ka gɛlɛya lase olu ma bi kosɛbɛ ko kɛra cogo di ma kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnya k'a fɔ minisiri min ɲɛsinnen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o bɛ tali kɛ Ablaye Diop la kunungo ale kɔni ye taama ta ni ka taa Moscou kɔnɔna na Ablaye Diop ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko jamana si kelen tɛ se ka Mali ni Rusilaka ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka o bali ko jamana si tɛ se k'o bali a y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni mago tɛ kuma bɛɛ ka to ka yala to ka taa segin kuma kan Mali ni Faransi ɲɔgɔn cɛ kumaw kan Ablaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko bibi in na k'olu kɔni y'a ɲini Faransi fɛ kabini kuma jan baara ko ka se ka kɛ jɛlenya kan ko nka ko baara kɔni tɛ ka se ka kɛ jɛlenya kan Mali bilama ko a bɛ yamaruya Mali yɛrɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka taa bolo di diɲɛ jamana wɛrɛw ma yasa Mali mago basigi min na o ka se ka sabati Ablaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko bibi in na ko kuma dɔ kɔni bɛ ka munumunu kabini kuma ni jan n'o ye k'a yira k'a fɔ ko Mali ni Rusilakaw ka cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Wagner ko Mali ni o bɛna bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ko o kunnafoni min n'a kɔni bɛ ka munumunu k'o tɛ kunnafoni sababama ye nka a y'a yira k'a fɔ ko siga kɔni tɛ min na fiyewu o ye Mali ni Rusilakaw kan ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yasa Mali mago bɛ basigi min na a ka jamana kɔnɔna na o bɛ se ka sabati cogoya mun na kunungo Ablaye Diop a wulila ka taa sigikafɔ kɛ yasa ni baara ni a kan ka sigi sen kan cogoya mun na taama in kunba de y'o ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛɛ daga di Mali la ala ka Mali bila o sira jɛlen kan n'an bɔra yen arabadon Kolokani dugu kɔnɔna na siraban kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ o siraban kasara a yirala k'a fɔ ko 207 dɔ ko ni moto dɔ kɔni sera ɲɔgɔn ma a yirala k'a fɔ kunnafoniw na ko mototigi yɛrɛ ko buru feerela de tun don o tun ɲɔgɔn kɔni kɛra sababu ye ni ka mototigi kɔni ni k'a bɔnɛ a nin na an bɛ dugawu de k'a ye ala ka dayɔrɔ nɛma ka fara silamɛsiw bɛɛ lajɛlen kan n'an bɔra yen ɲɔnɔ mara dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko dabakan kunungo gɛlɛya kɔni taara ka ɲɛsin olu ma dɛ a yirala k'a fɔ ko jadewale tigilamɔgɔw kɔni nana maaw kɔni bɛ malo gosi la u ka maloforo kɔnɔna na u ye maa ciw ma k'a yira k'a fɔ ko n'u nana ka n'u sɔrɔ maloforo in kɔnɔ k'u b'u bɛɛ lajɛlen faa o kɔni kɛlen olu ye taa fisaya ni sigili ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni bolila maa jugu ninnu kun ye tɛgɛ kɛ denmisɛnnin dɔw la kunnafoni y'a yira ko kɔfɛ k'u tilala k'o denmisɛnnin ninnu bila nka maa ninnu bolilen ka taa o kɔfɛ jadewale tigilama ninnu kɔni nana ni ka na malo ni bɛɛ lajɛlen jɛni fo k'u ka mansin dɔw jɛni karamɔgɔ Ablaye Kulibali ye ɲininkali kɛ dabakan maa dɔ la Ablaye Mayiga an ka lamɛn. Ne bɛ bɔ NDCS dabakan na Ablaye Mayiga. An balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo alamisa ko wulikajɔ kɛbaaw k'u donna dabakan na tuguni ko bi bɛn o siɲɛ sabanan ma ka don dabakan na a ko kɛra cogo di. Kunungo u donna fɛ tilegan fɛ k'an to baara la u y'u jɔ pɔn na ka mɔgɔ caman ko an ka mansin fa ko n'an ma mansin fa ko n'u ye maa o maa sɔrɔ k'u b'an bɛɛ bɔ n'a nin na. O kɛlen a ye mansin fa an y'an yɛrɛ ɲini an kɛlen kɔ k'an yɛrɛ ɲini ka sira minɛ ka na so an nanen kɔ so 17h waati u taara don foro kɔnɔ ka takuma bila an ka jɔgɔw la k'an ka jɔgɔw jeni ka mansin jeni ka denmisɛnnin dɔw fana minɛ u k'u fɛ k'olu bɔ ne u ni na nka u tilala k'olu bila sabu denmisɛn kodɔnbaliw don. Ni y'u siɲɛ saba ye ka na NDCS dabakan na o siɲɛ saba kɔnɔna na wulikajɔ foyi ma kɛ ka ɲɛsin u ma k'u kunbɛn wa. O siɲɛ saba kɔnɔ anw ma maa si ye an ye kule bɔ fo ka taa an jɔ an ma dɛmɛ an ma maa si ye k'an dɛmɛ tɔɔrɔ in kɔnɔna na
Angro an kamana gwana sabla kema ba fanru te maldew do yi angro tado amna ko rama amna tanjaro man tado akule na foka ni ganda fara fanga munun be marakona na ino ulu ubeni be kalama wa uba be kalama lagana tigla fa banda anga kuna fan sira bema an kamana ra gwana kar saba jogo nere ni flaga kuma yaji bina ga fana ga tar saba jogo yaji manjini be no anga jogo blale akata kalo antale ogosi ni kariala abita male ogosi ka dama nga dadu ni sorore unafla takmabla o manjini jogot kaji anru ko ni sama fo malte de samla antani mali dani yamana nyamo ga wulu ku joka ni kuradi malima ma ta ngona fagi tigi tamalla bige kuna fulu dun charla ko sayna ko wuli ga do kera mali sura sufa ko ga wuli ga bage ga nyasi nyono marabulo ma yalma wuli ga munu kera olu ma sa ko lawa o wuli ga jo o ma ye o ma noyi o ma kuma de memo ama ya ma noyi o mi dala ka fo kunu go de ka sabi sabla o ye tigala on tani toro ni yani sido ko wono ni te tigala ko te do ra do ka folo na ka saba folo ndaba bo jile ko fa na fara kiga marfata ko go dlo ko ka tora ka baraka anto sido ko wono de o mi sido ndro anga daba na ga wo ko ga dama nga ya shanga fro ma nga baraka o wulla tena ko na mo na tena ko na bu tena do ko ka nga baraka ni u shen sa ka tukunyona ma bisa ka sigina ka ko fro to bara o buna saka kablewa amiru fa ya no ende se dabakana amiru data la ka fo fro to yu na para blere mamunu balaga jala dondo ni saka dondo ni kani adde bisugo kam kamisa wo do ma mi yara na sisa o ni santi de ja ko be bara kona ka tia bodola sa ka ta pablala pura ji fanga kono sika fo de fala folo aba o ma bara no ye o ma tia wali folo jamana ba ni na be srasu gulo srasu ga wuli ku jo angu no ya angu bara ja no yi no ta chana angu na an segu tamu tande ni tumetali ke dabakan dola abla kulubale ga kuma baranna amore fo kuma be jamana nyemaw ante salia kuna fon dilla ante sega ante salia wa ante nyina fene uko wuliga joke gelam be man balmo dala bi kasaka feretge ni ya taka laje ka senega akla na onyo kana jeni ni gele bayde alaka fam mandama namboray dura dugu do be no na fam go kango kone wulila kango dugu bilama akoni kele no gele bayde dugu kon tole no akele kango ka bela jelen bora kramo abla nyingal ke digo kafra draman dambele kan olubuga shira di angulame ne to ali diko kabo njanabugo belwere ali diko ay kuna fone soro ko kango wulila arabado o kuma echewa dumite kango sira yerde tigalen dunye yoro bera halu tuta sugu law tuta yoro shira mali famo be militaire nyemo be gelia banka ulu yata ka kofla auna an kema ka an jigi de seme alala ni ala ya latige an bisa ni cigo ina ala ban fata hali sisa ambe yoro muna sisa tan yambe be ka fara nyonga ubasa kanangulu ko nofe kulu ataki ngulba bugu be dura marala ngulba bugu ni kango fana che kilo worodo dugu munu ye akor shen ulu ni jeri su che o de be ka u de bina daga sigi dugu dala kamulu ti ka fe ko ma ti bokata sugula ko ma sita yorola kango damine do abi kalo worobo o muyina bera kaw desaradi kango damine ne do afanya ngona na wele chama gumbla ka nyasi jamaa la kana bauma kuluna na kango suratu nane o kanga mau jasi nga suratu nane mau kala katamuna mali la kana baus o bi fara de tat ni mbara kama ablay suratu nane afora suratu ye nautisigi ankora ka la kana tenchena ni doso ko ni bora no ubina ni uluka mo ye frake yorla suratu ku jo o ka mo senze ku se dangana suratu ko una kuntu yu ko afuru yu ko musejo dragati mali suratu de ko ka fara kulu kanu sejo kango gelana dugu ngona na kulu ka tu sejo droga segiwa ko tire nere letna muire ko vayere nyaman ne kuma na fe ka desenere kwa makajo ko dugu ka wuli ni dugu ko afina wuli ko jo bandu kana biu ka trafe mo so mu jo ambora afora jensu bede pone do benyer kana dugu ko no o nana nyenta dugu ko temena shwe hali ma nyi nere uluka basi be yoro to niru o mali so rasul kala nani aforu ye manu ka basi de niu do so ko ka fa nyonga kata basi tanga yerke sorasu ko luti do tungo ko ni avion yere mana awunu we dozo na utungele meka kango lakana sabati aya fo sorasu ye ko ani uka franyo ka tajer wala tigala wono fe sorasu mata ola sorasu ko utitara fo kata fo avion yere kana tamashi ke yere do kumbunye abibo nyono
akuma nga do atitene alataka anna kudo letna nyema nde afuye utido so kona ka avion wele la na na e bon war la make o biso kadu avion yere wele la mana so rasu ka fangaina ayere ambi chene kala o ka marfa minuna chogo mina ni so rasu yere yayi u ba minana u bitanai ala marfa yere aye mo mina jadi su bolo muru minene do dantara ko CDB uluye ko civil manga ka marfata na fora so rasu de sara do cette population de o so rasu yere bi wele u tina fot le duru wala tle worona ubi so kana nu nana u fana nu ye donso munu soro yo kema ka keleke kuluka marfa soro kele dara so rasu fana bina o marfa ma fana mina ka tanuyi ayere ni yere ke gouvernement banga nyemo tamana ka fu ye chencha na no do e marfa u dama aw ko to 7 ni kele bana ambassadeur awma o ma so ma parce que anti fewere ke marfaina parce que ni ya dozo were marfata ka keleke Ablaye Kulbali dusu kashido ifa bifa iba bifa jigi fana na folo mu yefana jarsu bina be boshina katana e nye wale dwara Ablaye ba fa Hashimi Goita e u katsabali u ku kofla auna na to ta damele no botrola gele mi manga ayan debrouiller ka chimi minge ke molo sene o konana donwa adozo le farajan kana kamna kana kawo moloka kala kanga mawlo bla vai mo yera misaka kabye dugula ye tato do la ko sura ka seka na kana dugu mina do seka tanu yi ay mali fa mo na kanu do la ka seka tanu gere amon jigiti gara ko na mi bo sura si fangay ali bi nu ma wuli ku do ka sibilu ko deme ma tu bolo de parce que am la ka jamana bla na fura sura si fanga to ku ye sura si fanga ka do roke ko so de begile ni kala mi be ko kala bere mi ne begile la ka bla do be do ka do fa ku ko na ko mi na ka tanu yi iti chige ti danike but la ka be ka ma ko mi na ka tanu yi ma fa mi na envers na sa ma fa kan ko ba na ra mi ngala ma jono no lumine e famo yo mine aya zedo ka amlo do mo soro ande kele de amon ko wi ka ndo ne faso ko ni ayruka dumi koy andi sara ke sedi sanga dama ma fatu sanga dama amne mbelo ba ma fo de mina na ka tanu yi ay ma fo mine jari su bolo kele kerola ubutla ko no ma fo mina na ka tanu yi sesi ko ta onye wi ma fo mina na ka tanu yi nitmetalike mado ga shira la kango wulila kuma be dugu do de buga wuli kuma be dugu do de buga wuli wa dugu shikelenti wuli ni kuna foni ma di finitigala ka ma ka ira ka fo ko ni do ko dugu bina wuli nga o shikelenti dugu imbali ga wuli ala ka fami nyman dama ala ka nga jamana kolosuma nambora e kunungo mali premier ministre Dr Shogal Kokala Maiga ale ni dugu tigala ka o kafara mali dine nyamaw jamana mago batiki chama o nyonye ke Bamago nyoye yoro bambe no na fama sebe konnana nyoye kunta dore gelambe jamana konnana uya ira ga fokuni jamana mago batiku ga sigi kuma yasa obusugu demeni duwawe to ya muna basiki bisaka jamana insoro akene ga Shogal Kokala Maiga kuma mfoino angalame aya wele bi ka fenfo awye ka munde fawe ka fo ko bi aya ese président de la transition tola ka wele ka fo ni nyogo madelika ke malikono ni kuma bobe fo ni sharia bobe la abe partout de wele dondo la be syndicat ni société civile wele mais ka fo ko ga dugutigu wele ani dugutigu na conseil idi dine nyamo baw ani anga nyama karaw ku wele ka kuma nui o ka dogo malla ayini ke par sambado ko auto wele ni sharia bedla ni ita beta orientation mina auto wele ola mena gelera domina na beka kiyan fangantigu bolo domina beta aufe ka dugutiyu dine nyama kalaw ka aude wele ka kana dillike ka kana kuma jamana dum nyonche o be kemuna parce que adonendo kuntigi nyamo abise ka hakina dota abise ka fo peut-être anganya ere kani wati dola abafo drum pour que kamongo ni soja mena sigira ayemifo asika walia obeke parce que abisika gelia do soro sirala abisika friend do soro alere masigini mi dore abisika ulika gelia sama basa tafe aka barakani mais aufe donc ola akanga kienfo wati chamal kiente fo au dumba fa mako les autorités traditionnelles min donen da aula le courage de se déterminer de prendre position quand les circonstances l'exigent na galea ka sayor dola au le courage soro ka kienfo akadi famantigi wa manja aba fay président de le tim manda ma chaman baw au chela président chaman temena primisi chaman temena mais au be place law akele o ke na galea bolo abu buli kata ufe anga ke todi ay nan dem
ay na kuma jamanadenw fɛ donc an ye décision min ta président de la transition ani gouvernement bɛ k'a fɔ yani a ka se yɔrɔ dɔ la an b'a fɛ ka Mali kura de dilan a dilanli kabini a daminɛ fo n ka wele an ka hakilina f'aw ye an k'an dɛmɛ n'an bɛnn'a kan n'aw ye duwawu k'a ye fɛn min bɛ sigi a bɛ sigi ka ɲɛ cette fois-ci bi bi in na danger fila de bɛ ka Mali menacer o danger fɔlɔ ye min ye an ka jamana tila a danger filanan ye min o ye ka jamanadenw ka fitinaw ni ɲɔgɔn cɛ o crise a sera yɔrɔ min na maa kelen tɛ se ka dilan parti kelen tɛ se ka dilan président ni premier ministre du gouvernement civil tɛ se ka dilan maliyɛnw bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka opposition t'a la majorité t'a la parce que n'i y'a ye opposition ni majorité bɛ yen o y'a sɔrɔ jamana bɛ yen ni jamana tɛ yen o tɛ yen maa caman bɛ yen n'a tiɲɛna u b'u ka passeport ta u bɛ taa jamana wɛrɛ la aw dun jamana wɛrɛ t'aw bolo a tiɲɛna a ɲɛna aw tɛ taa yɔrɔ si donc aw de bɛ baara kɛ a ka ɲɛ ni maliyɛnw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka bɔ Kidali fo Kayi sɛnɛkɛlaw baganmaralaw diinɛ ɲɛmɔgɔw commerçants soldats et surtout aw dugutigiw aw diinɛ ɲɛmɔgɔw n'aw ye fɛn min ta ka duwawu kɛ ni barika donna la ɲɛmɔgɔw ninnu bɛ baara min na Ala bɛ barika da la u bɛ se ka jamana bɔ diinɛ in kɔrɔ an b'o de deli yanni transition ba o sira ka se ka se. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga n'a kun tɛ dɔwɛrɛ Mali ka basigi kɔ Ala k'o sabati Ala k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra yen Bɛlɛdugu mara la dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Samansala olu kɔni ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ko olu ka samiya kɔnɔ a ma ɲɛ dɛ ji ma na suma minnu danna dɔw ma falen minnu yɛrɛ falen olu fɛnɛ ma ɲɛ u ka dugutigi Nti Tarawele ale ka kuma lasela b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Malimaw yan ye Bɛlɛdugu Samanta ye Sɛrɛkili de Kolokani arrondissement de Djidjeni commune de Sagabala anw ka dugu kɔnɔ ɲɛna diɲɛ foyi tɛ anw fɛ yan ji ma na an fɛ an ye ɲɔw da ɲɔw yɛrɛ dɔw ma falen an kɔni bɛ yɔrɔ min bi an ka misiw bɛla ka mi kɔlɔn de la ji tɛ yan ɲɔ tɛ yan diɲɛ foyi tɛ yan an bɛ Ala ka bila la u ka an dɛmɛ an mago bɛ dɛmɛ la su fɛ an mago bɛ dɛmɛ la tile fɛ an n'an ka bugudaw Samanta n'a buguda 7 de bɛ Samanta yan an bɛɛ dama ka kan sanji ma na ɲɔ ma ɲa tiga ma ɲa foyi de ma ɲa anw fɛ yan donc an bɛ kɔrɔfɔ min fɔ a ye ɲɛmɔgɔ o ye nin ye a k'a lamɛn ko ɲuman ni Ala ka diɲɛ ye a ka jija k'an dɛmɛ ni ma dɛmɛ kɛ yan ɲinan ɲinan an t'a ka gɛlɛn dɛ an ka dugutigi Nti Tarawele ka cila don n'an b'a dɛmɛ ɲinan t'a ka gɛlɛn ji ma na anw fɛ yan samiya mumɛ ji min nana a tɛ tɛmɛ milimètre 150 kan milimètre 150 a nati o fana milimètre 40 de nana siɲɛ kelen n'o tɛ milimètre 10 milimètre 5 wɔɔrɔ an ka ji kɛra o ye i ma buluguli kɛ bi i bɛ bi tile 15 kɛ i tɛ se ka buluguli kɛ o ɲɔ bɛ tiɲɛ dingɛ kɔnɔ sumaya t'a la a k'a jija k'an dɛmɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Bɛlɛdugukaw ka seereya la Ala ka basigi nati n'an bɔra yen Mali taxibolilaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen nɔ bi dɛ kɛrɛnkɛrɛnla moto taxi ni ko de bɛ ka gɛlɛya lase olu ma a gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye olu tɛ ka maa sɔrɔ ka taa bi wa maa minnu tun bɛ se ka ta sɔngɔnna k'u y'o sɔngɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ olu ka recette yɛrɛ sɔrɔli kɛla baara ye yaasa ka priorité d'a ma taxibolilaw dɔ b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Yakuba Kuyate ne ye taxibolila de bon tiɲɛ yɛrɛ la an ka baara kɔnɔna la bi an tɔɔrɔla an sɛgɛnna parce que n'i y'a jateminɛ n'a fɔra an ka mobili taxi kelen ka daminɛ Vɛti ma ka na fo stationnement la bɛrɛ ta jɛ 250 la bon an b'o ta k'o k'an ka taxi la an dayirimɛ ɲini o la bon n'a fɔra moto taxi tigiw hali Vɛti yɛrɛ t'u ka moto yɛrɛ la kuma tɛ papier tɔw ma bon tiɲɛ yɛrɛ la u kɛlen don k'an tɔɔrɔ an ka baara kɔnɔna la quoi kɛlen don k'an tɔɔrɔ et n'i y'a jateminɛ Vɛti yɛrɛ 17 ani 600 kɛmɛ dɔrɔn de b'a jɛ 18 na stationnement san o ye 6000 ye bon asahi san kelen o bɛ taa fo 24 na an b'o bɛɛ ta k'o k'an ka mobili la k'an dayirimɛ ɲini moto taxi ko bɛna i sen don la papier kisɛ kelen t'u ka moto la par exemple an ka client fɛn fɛn ta Sebenikɔrɔ ka taa n'a ye AC 2000 la 200 u b'a ta 160 bon e nana cɛ nɔgɔya jumɛn b'o la bon tiɲɛ yɛrɛ la ni Mali faamaw n'u ma wuli k'i jɔ a ko la kɔnɔ vraiment an degulen don an ka baara kɔnɔ soit Vɛti ko a ka sɛmɛ mobili ko la parce que nin tɛ ɲɛtaga y'an bolo quoi u b'an ka balise u tɛ Vɛti ta tɛ foyi ta rien papier kisɛ kelen t'u ka fo la 1000 o ka dɔgɔ u k'u ka Vɛti monter i n'a fɔ moto kataga tun bɛ cogoya min na parce que a transport le don transport ani personnel u tɛ kelen ye o déjà n'i y'a ta k'a bila boli la transport dɛgɛ ma donc façon ye min fɔ i fana b'o de kɛ o transport le don moto tɛ bilen o u b'a monter de k'u ka Vɛti monter an bɛ Vɛti ta 7,7 ni 400 u b'u ka Vɛti kɛ 12,000 bon ni faamaw ma wuli an kan ka min kɛ an yɛrɛ de b'o dɔn quoi parce que jamana in bɛ cogoya min na sisan mɔgɔ kalalama ko tɛ jamana kɔnɔ min ka di min ye o b'o de kɛ quoi min ka di min ye o b'o de kɛ jamana nin kɔnɔna la quoi n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ an ka jamana yɛrɛ dirigeant u tɛ foyi la an transporteurs yɛrɛ an jatelen yɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ imagine n bɛ taa moto taxi na u bɛ ne tɛ jɔ place la b'a bɛɛ tiɲɛ c'est pas jouer la voie an tɛ glace sɔrɔ bilen taxi syndicat même kana Sotrama nafa foyi t'u la u bɛɛ ye wari dunna ten ka ci lase an ka ministre ma min bɛ Mali transport
ɲa kunna u tɛ foyi la k'a tɛ baara la ko ne de ko ten ne taximani ko k'a tɛ baara la parce que an jatelen tɛ mɔgɔ sugu b'a ta kan na Mali kɔnɔ polisiw t'an to yen i dafalen don i dafalen tɛ polisi min minɛ mɛ o kelen don i b'a bɔ k'a di o tuma an ka fasoden bɛ kɛ cogo dɔ la fasoden tɔw ka fisa n'anw ye wa n'a tɛmɛna nin kan ni ko kɔni ma bɔ a la kɔni sotarama o taxi o don n'a natɔ a tɛ boli Bamakɔ an bɛ bɔ an bɛ marché an bɛ tile 10 de kɛ an tɛ bɔ an b'an préparer kama an tɛ bɔ ni tun bɛ tali kɛ taxi baarakɛlaw la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'u bɛɛ kelen kan bɛɛ lajɛlen ka se k'i dahirimɛ sɔrɔ Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔla ye Kalabankɔrɔ mara min bɛ yen nɔ n'a wele ko Kurale dugudenw kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko maa dɔ taara gɛlɛya bi olu kan dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mamadu Sumano ko a taara ka t'olu ka yɔrɔ dɔ kɔni minɛ olu ka yɔrɔ olu sigilen bɛ yɔrɔ na a bɛ san 60 bɔ bi dɔw bangena yɔrɔ na mɔden b'olu bolo bi ko nka ko bi ko nin na bɛ wuli ka jɔ k'olu ka yɔrɔ ko y'ale ta ye u y'u bolo don k'u sen don o ye wele kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an ka Kuralekaw lamɛn. Ne ye Abdou Kone ye depuis dɔ kɛ nin ye anw ka Sidi Boso Kone ka dugukolo ye Sumano kɔni an ka dugukolo minɛ na ko Kabala a n'a ka dugu kori dugudenw na ko Kabala we Kabala tɛ dɛ Kurale de don anw y'a sɔrɔ an faw bolo a ko sɛbɛn bɛ ko Kabala a filila dugukolo mɔden anw ta nin tɛ dɛ y'an ta de san 60 ko an bɛ wolo dugu an ma taa sɔrɔ y'an fa dugukolo de n tɔgɔ Ablaye Bagayogo dugukolo in Kurale dugukolo de don Mamadu Sumano o de nana ni papier dɔ ye ko Kabala yan ye Kurale de ye an taara Kabalakaw fɛ yen a kuma la olu yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la an kana jɔ faamaw k'an bila ɲɔgɔn na u b'a fɔ k'an bila ɲɔgɔn na depuis an mɔkɛw ta mɔkɛw an ye sigiw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni Kabala an ma se ɲɔgɔn ma mais bɛ ka yɔrɔ bɛɛ de tɛbɛn sisan ko Kabala ale olu yuru fɛ olu tɛ nin dɔw kalama yɛrɛ o de y'u ta sisan u kunkolo kɛ dɛgɛ susu kolokala ye u kunkolo jɛlen mais u tɛ foyi kalama y'an dugu de a bɛ se mɔgɔ 10 ma ne ye Sibiri Sidi Kulubali an kɔni lɔfililen n'an dɛmɛli bannen kɔni ye média wele ne kɔni bɛ min ɲini autorité mɔgɔw fɛ n bɛ min ɲini gouvernement fɛ u ka wuli k'i sen don dugukolo la tiɲɛ na k'i sen don dugukolo la kabini indépendance ma ta an mɔgɔ jɔlen ye nin an bɛɛ kɛ kɔrɔ yɛrɛ ta ye ka mɔ dugu rɔ ka se san 65 ma n kɛ san 1 san 1 ni mɔgɔ nana yɛlɛ an ka yɔrɔ ko an ka dugukolo t'an ta ye ko ale ta o ye o jɔlen bɔsi an na f'u bɛ ka koko kora ko mɔgɔ yɛrɛ kana don a kɔnɔ autorité de bɛ se ka o fura de y'olu bolo n'an ko k'an b'o kɛ bere ni marifa ni fɛn wɛrɛ ye ne hakili la o kɔni ma o de kosɔn an y'a wele aw kɛ ɲamɔ k'a da diɲɛ kulo n'an kun sera k'an ka dugukolo sɔrɔ a kɛ d'an ye ne ye duguden depuis ne bɛ sigi fali kan k'an sigi kan na ka foro kɔnɔ n facɛ kan na problème bi ta dugukolo ye a sin ta dugukolo ye mais papier bɔra kɔsa in na ko Sumano tɛ bɔle tilegan in na ɲininka kan ye ne san 67 ye a yɔrɔ i y'o kɛ dugukolo min kɔrɔ i y'a sɔrɔ i mansaw bolo ko t'i ta ye an bɛ o ko di faamaw ma ni tun bɛ tali kɛ Kuralekaw ka seereya la Ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔrɔ k'an ka jamana kolo suma n'an bɔra ye yaasa ka se ka kojugulikɛlaw ka se k'olu gɛn ka bɔ maaw senkɔrɔ ka fara ɲɛnaminimafɛnw tabagaw kan 7e arrondissement commissaire ale kɔni ye wulikajɔ ta a bɛ ka gɛrɛ maaw la ka se ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni maaw ye gɛlɛya min b'u ka sigidaw la a bɛ se ka bali cogoya mun na a ye wulikajɔ ta ka taa autogare kɔnɔna na ka taa sigikafɔ dɔ kɛ ni yen maaw ye yaasa u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya mun na Mamadu Mokoro 7e commissaire an ka lamɛn a bɛ wagatinin bɔ ne ye commissariat ye ɲɛmɔgɔ ye nana donc n ye constat damadamaninw kɛ parce que an ka baara kɔnɔna la an bɛ remarques kɛ an bɛ analyse kɛ donc analyse ye permettre k'a ye k'a fɔ point damadamaninw bɛ yen nɔ olu fana kɛlen don point ye minnu bɛ problème lase baara sira fɛ donc o yɔrɔ ninnu na autogare b'o la Carrefour de Maɲanbugu b'o la Tour de l'Afrique b'o la donc an y'a suganti k'a kɛ autogare ye ni sen komi ko daminɛ don pour que ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye k'a dɔn kun jumɛn na nin ko ninnu banditisme bɛ kɛ a yɔrɔ la donc o hakilina nana o cogoya la dans l'objectif de pouvoir k'an gɛrɛ population na population gɛrɛ na en même temps ka se k'u dɛmɛ ka se ka banditisme kɛnɛ ni tun bɛ tali kɛ 7e commissaire la Mamadu Mokoro o kɔfɛ autogare maa dɔw yɛrɛ b'u ka seereya di an ka maa dɔw lamɛn an ka baaraw kunna an y'a faamuya ko n'an ko lakana tɛ se ka kɛ finitigiw kelen ka baara ye n'an ko lakana il faut que population k'u tɛgɛ di finitigiw ma pour que an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o de la an ye commissariat du 7e arrondissement an y'u ka initiative soutenu parce que ale ko k'a bɛ fɛ ka espace créer policiers, gendarmes, protection civile, gardiens, finitigi. Mais non, allez ni justice, allez ni communauté. Observez nous sigi to komina kan fo, an problème ne ye muni. An ka jɔda ye min ye nin na o kɔni ye ka polisi dɛmɛ a ka nin hakilina ye na parce que polisi bɛ lakana min kɛ lakana in bɛ ɲɛsin anw de ma anw de dun ye mobilitigiw ye gare kɔnɔ yan anw de ye mobili bolibagaw ye gare kɔnɔ yan anw de ka mɔgɔw ye commerçant ye gare kɔnɔ yan an kɔni bɛna kɛ polisi kɛrɛfɛ nin ko in na de sanga ni waati bɛɛ ka kunnafoni di polisi ma u mako b'a la waati o waati ka kunnafoni di polisi ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ko ko n'o ye sigana fɛn ye k'o yera autogare kɔnɔ ni ala sɔnna ma syndicat ka jɔyɔrɔ kɔni bɛna kɛ ka fanga tigilamɔgɔw kunnafoni joona pour que u ka se k'u ka wulikajɔ kɛ ka o ko sɛgɛrɛ k'o tiɲɛ galon bɔ ɲɔgɔn na ka se k'u ka kɔlɔsiliw ta ka o kɛ waleya sɛgɛrɛ o bɛna k'an ka jɔyɔrɔ belebeleba dɔ ye ni tun bɛ tali kɛ autogare maa dɔw ka seereya la
ala ka kojugukɛlaw ala k'u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ an senkɔrɔ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye Sikaso M5 RFP ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ k'a yira k'a fɔ bi ko kalata ko k'a kɛ ko olu kɔni bɛ min f'u ɲɛna bi ko jamana in gɛlɛya a bɛ yɔrɔ min na bi ko kalata kɔni a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini wa ko faranjɛla fanga maa ɲɛmaw k'olu b'u fo u ka baara la yaasa ka priorité d'a ma an ka maa dɔ ka seereya lamɛn. Nin ye Sikaso M5 coordination ka weleda ye ka se maliyɛn den bɛɛ ma Mali bɛ waati gɛlɛman kɔnɔ. Jamana ni a deguna a mago bɛ a den sɛbɛ bɛɛ lajɛlen na. Sikaso coordination M5 RFP ko k'a fɔ Mali autoritéw ye u ni ce u ni cɛsiri. Sikaso coordination jɔlen de don su ani tile ka Asimi Goita ani Shogel Mayiga kɔkɔrɔma to fo ka taga transition furi hɛrɛ ani baden na ka bɛn ni maliyɛnw ka hɛrɛ ye. An bɛ waati min na bi jamanaden dɔw wulilen de don ko ka délai respecté. Sikaso coordination be u ɲininga yaro jamana bena mun bolo u ye élection législative o y'a reporté siɲɛ joli communal kɛra a kɛra commune joli kɔnɔ min tun bɛ su jate la a ka bɔ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna élection communal sera ka kɛ commune mun kɔnɔ ani a ma se ka kɛ commune mun kɔnɔ a ka dawuliya fɔ an ye ka élection bɔ a dɔgɔ kɔrɔ o ma daminɛ transition na bɛɛ b'a dɔn jamana fɛn min y'a bin tant que an m'o furakɛ o fura o bɛ tɛmɛ ni sigi ka kuma de n'o ye assise nationale de la refondation ye an b'u kɔ assise kɛli la a ka kɛ maliyɛnw ka sigi ka kuma Mali bɛ jɔ n'a den sɛbɛw de ye bɛɛ welelen de don mun diminen de don u welelen de don mais n'u ma na a bɛ k'u kɔ dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Sikaso M5 RFP maaw ka seereya la ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye hôpital Jimala la kunungo coronavirus bana boloci baaraw kɔni daminɛna yen nɔ ministre min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma ale tun bɛ na a ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. Ni vaccin in nalen a nana nakumana bɛɛ ɲɛ b'a la coronavirus bɛ ka yɛlɛ an ye jateminɛ mun kɛ mɔgɔ minnu ladalen don dɔgɔtɔrɔso la n'a juguyala kosɛbɛ minnu bolo ma ci a bɛɛ ye olu de ye donc dɔgɔtɔrɔso falen don bolocibaliw dama de la donc ni pikiri nana bolociji nana welewelekan min bɛ lase jamana kɔnɔdenw ma bɛɛ ka t'i bolo ci n'i bolo cira a ma fɔ ko bana t'i minɛ dɛ nka k'i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la a tɛ se o ma i b'i taa nin kɛ mɔrani ye ka tɛmɛ en tout cas a bɛ kɛ fɛn dɔ ye dɔrɔn ka tɛmɛ i bɛ furakɛ so tranquillement nka n'i bolo ma ci ladali de b'a la dɔgɔtɔrɔso la hali saya bɛ b'o la donc an bɛ welewelekan lase bɛɛ ka nin boloci bolociji in bɛ jamana fan bɛɛ a bɛ jamana fan bɛɛ bɛɛ ka na boloci a ka ca 835 212 donc a ka ca a bɛ dɔɔnin bɔ halisa dɔ wɛrɛ bɛ sira la ka na tuguni donc OMS ɲɛmɔgɔ mun filɛ yen nɔ a yɛrɛ y'a fɔ ne ye vaccin tɔ bɛ sira la ka na caman bɛ na Chinois yɛrɛ y'a fɔ k'u bɛ caman bila ka na jamana kɔnɔ tuguni donc mɔgɔ bɛ ka faso dɛmɛ u y'a fɔ ɲɛna ko vaccin dɔ wɛrɛ bɛ ka na nka mun bɛ yan sisan a bɛ dɔ bɔ donc mɔgɔw kana boloci la. Ni tun bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiri la maaw ka taa ka t'u bolo ci yaasa bana kunta min b'an dala a daga ka se ka taga bɔ an dala ala k'an ka jamana kisi a tɔɔrɔ ma k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye parti politique tɔn caman kɔnɔ olu farala ADP Maliba kan yaasa u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya mun na a kumatigi dɔ ye Abdoulaye Sidibe ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Nisɔndiya ni wasa de b'an na bi yanni an ka se politiki tɔn 27 ma bi politiki tɔn 20 utukalo tile 7 olu y'u ka laɲini kɛ ka fara ADP kan bi an bɔra 20 na a kɛra 27 ye siga t'a la kalo natɔ ni wagati natɔ la a bɛ se Mali politiki tɔn bɛɛ finalement bɛɛ bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ ADP Maliba kɔrɔla la ka ɲini an maliyɛn ni jamanaden bɛɛ fɛ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa an ka camancɛ fanga in senkɔrɔma dun cogo min na bawo camancɛ fanga in ka réussite o ye Mali bɛɛ ka réussite an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ an ma dogo mɔgɔ la n'o ye sécurité ko gɛlɛya ye n'o ye musaka ko gɛlɛya ye hali n'o ye grève taa ka segin mun bɛ ka na ni malidenw ma bɛn ɲɔgɔn ma k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a bɛ gɛlɛya walasa jamana bɛ se ka bɔ ni tɔɔrɔ kɔnɔ o de y'a to an y'a fɔ an ka kumaw la parti ɲɛmɔgɔyaso y'a kanu k'a fɔ sigiba minnu kan ka kɛ nin kalo kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma assise nationale de la refondation ADP Maliba bi yɛrɛ a sigi kɔnɔ ADP Maliba bɛ taa o tɛ ko kura ye parce que ADP Maliba bisimila an b'a fɔ mun ma la politique de la chaise vide an ma deli k'o kɛ lajɛ o lajɛ bɛ kɛ ADP Maliba bɛ taa a ka hakilina ye mun ye a n'a ka bolomafara ye mun ye faso jɔ ni jamana jɔ la an bɛ taa n'o ye tubabu b'a fɔ ko celui qui a planté un arbre n'a pas vécu inutile jiri turu y'an ka parti ɲɛmɔgɔba n'o ye président d'honneur ka ŋaniya de ye fondation Maliba cadre kɔnɔ n'o y'a ka fondation ye b'a b'a dɔn k'a fɔ fondation bɛ baara caman kɛ mun ye jiko ni kalanko ni kɛnɛyako ye o kɛrɛfɛ a y'a jateminɛ k'a fɔ an ka sigida n'a bɛ fɔ mun ma environnement qu'il est temps bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka an ka sigida lakana o de nana n'a ka jiri ba 61 turulen jamana fantan ani 4 na o hakilina de nana n'o ye.
ni tun bɛ tali kɛ Abdoulaye Sidibé la a y'a fɔ cogo min na Ala k'u bɛɛ kelen Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye ministre délégué n'o bɛ tali kɛ Imam Umar Jara la CEDEAO ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma fo ka taa se k'a yira k'a fɔ Maliden caman bɛ yen nɔ bi olu bɛ fɛ kalata nin ka kɛ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli min daminɛlen bɛ maa caman bɛ k'u yɛrɛ y'o kɔnɔ o de y'a to caman bɛ ka kule ka wuli ka jɔ kɛ yaasa an ka se ka bɔ ni minɛn kɔnɔna na ministre délégué Imam Umar Jara an ka lamɛn. An ko an bɛ Mali ka hɔrɔnya min d'a ma o tɛ taa o jamana ninnu ka jimi sira fɛ diyagoya u n'a fɔ k'u bɛ gɛrɛntɛ sigi an da la u y'u ka cidenw bila Mali dafɛ jamana bɛɛ k'a f'u bɛɛ k'u ka robinet datugu ko yaasa an ka dɛsɛ n'an dɛsɛra an bɛ sɔn olu ta ma président fɛnɛ ma dɔwɛrɛ fɔ a ka premier ministre ma dɔwɛrɛ fɔ u ko de malidenw tɛ se ka koja aw ye ka tɛmɛ anw kan min ye anw ka hɛrɛ ye anw b'o dɔn san 18 colonel Asimi Goïta a bɛ kɔrɔn fɛ a bɛ terrain kan a ma fɔ a ye dɛ a y'a ye a ɲɛ lajɛ o de la fanga in talen u bɛ ka min fɔ anw tɛ jamana si contre la mais an bɛ maliyɛndenw de ka hɛrɛ nɔfɛ an tɛ faransi contre la an tɛ chinois contre la jamana kɛlɛ binna jamana ka 2012 k'a ta 2012 la ka na se sisan ma MINUSMA ka kɛlɛcɛ min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ maa 15,000 Faransɛw ka kɛlɛcɛ min bɛ yan maa 50,000 o kɔfɛ G5 Sahel o ka turubu min bɛ yan nɔ mɔgɔ 50,000 de kofɔra an yɛrɛ t'o hakɛ dɔn n'i y'o fara Mali armée kan est-ce que mototigi damadɔni bɛ se ka se olu la wa n'o y'a sɔrɔ ko kɔnɔnajɛlenya la tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛlɛ bɛ ka kɛ donc o de la ɲɛmɔgɔw y'o de fɔ u ko anw ma ban anw tɛ foyi contre la anw bɛ fɛ k'an ka jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na fɛn fila de bɛ sen na bi anw ko fɔ an ka jamana ka hɔrɔnya segin a ma donc minnu bɛ yen nɔ ni olu t'o fɛ olu b'an contre la a farafinnama minnu bɛ Mali kɔnɔ ka jugu ka tɛmɛ a tubabulamaw yɛrɛ kan a filanan zone dɔw taara ka t'u ka wari sara u yɛrɛ ye pôle économique la zominɛ daminɛnen a dɔw taara ka taa ko tiɲɛna ne tun ye dɔ dun a filɛ nin ye o min bɛ sen na dɔw b'a dɔn u tɛna to yen diyagoya olu bɛ mankan ci wa o cogo kelen na contrat dɔw kun senna armée ka niveau la depuis 2013 2014 u kun taara minɛn fitinin livrer la k'a tɔ to yen k'a tɔ wari ci pa nɔbɔli daminɛna a commerçant dɔw taara ka t'u yɛrɛ déclarer wallahi an bɛ Ala ka so de kɔnɔ k'u bɛna a tɔ livrer ko tiɲɛna k'olu tun b'a bɛɛ livrer donc tilennenya tɛ se ka kɛ dalakuma dɔrɔn ye bon an bɛ don min na i ko bi yɛrɛ kɔnɔgɛn de bɛ sen na. Ni tun bɛ tali kɛ ministre délégué la Umaru Jara a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka da an ka Mali la Ala ka Mali bila o sira kan Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Senegali jamana kan wasaden fila ɲɔgɔn wasabulon kɔnɔna la birifini bɔra u kan a kɛra tarata don wasabulon in kɔnɔna la Senegali jamana kan maa fila ninnu k'u tɔgɔ fɔlen don yurugu ko dɔw la n'an bɔra an bɛ taga Burkina jamana kan Général Djibel Jengere a y'a jira k'a fɔ k'ale nɔ foyi se Thomas Sankara ka fagali la a n'a ka fanga dafiri a ko Blaise Compaoré n'a ka sɔrɔlasi dɔw k'olu de ni ko ninnu boloda n'an bɔra an bɛ taga États-Unis jamana kan États-Unis jamana ɲɛmaadanga Kamal Shari ale bɛ tagamala Faransi jamana kan ni waati in na tagama in bɛ ka kɛ tasibila kɛnɛ sigili ye novembre kalo tile 11 n'o kɛra kunun ko o sigi États-Unis jamana kan ni waati in na ka kɛ tasibila kɛnɛkɛnɛ n'an bɔra yen na an bɛ taga Afrique 18 jamana kan o jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'ale ye Frédéric a fatura kunun k'a si to san 85 ɲɔgɔn na ni cɛ kofɔlen k'a ka saya sababu bɔra dusukun dimi de la san 1990 waatiw la k'a ye siya woloma kɛlɛ kɛ ka bɔ Afrique 18 jamana kan Nelson Mandela ale kɛlen kɔ ka san 20 kɛ kaso la kɛra sababu ye fɛnɛ k'o fɛnɛ labɔ kaso la ni waati na ni cɛ kofɔlen k'a fatura kunun Ala ka hinɛ ala an karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni tun dɛ Umu Danbele y'a fɔ cogo min na Ala ka hinɛ ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Mali bɛ sangabondala bi Boubacar Baba Jara Fédération Malienne ɲɛma ale y'a ka kalifa minɛ a la kunungo kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'a sɔrɔla coronavirus bana senfɛ a kɛra Ponche kɔnɔna na ka si to san 68 na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka dayɔrɔ nɛɛma Ala ka fara silamɛ su bɛɛ lajɛlen kan k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ